kɔnɔ o de ye dankɔrɔba kɛnɛ ye an y'a fɔ aw ɲɛna ko diɲɛ jɔn o jɔn bɛ yen nɔ ni boloden kɔni ta n'o bɛ nɛgɛ ni hakili sɔnna ka fɛn dɔ labaara sini ma sinikɛnɛ ka k'i bɛ ka siniɲɛsigi ye i ye dankɔrɔba ye o hukumu kɔnɔ bi an wulila ka maa dɔ taama maa min don denmisɛnnin don a boloden kɔni ta a ma nɛgɛ barika da a ma san 50 fɔlɔ n y'o de sɔrɔ n ko mɔgɔ bɛ yen nɔ ni ma san 50 kɔni sɔrɔ an ka plateau in ka yan nɔ i ye denmisɛnnin de ye i ma don ye don ye nka ne kɔrɔkɛ don de a ka kɔrɔ ni ne ye bi ani Seku bɛ ɲɔgɔn fɛ an n'a bɛna jɛ ka ɲɔgɔn masala Seku yɛrɛ ye jɔn ye Seku ka carrière ko bɛ cogo di mɛni da ye mɛntigi da ye ne kɔni tɛna se ka caman fɔ aw ye nka n'ala la kira jɛnɛ n'a ye n b'a dɔn kɔni bi ta in tɛ kɛ basi ye k'a n'an bɛ dɛsɛ n bɛ kuma di Seku yɛrɛ ma yalasa bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni parce que ne b'a dɔn maa camanba de presselen don Seku ça va? Oui ça va Fanta somɔgɔw bɛ di? Basi foyi tɛ yen nɔ denbaya ka kɛnɛ wala yan b'a la tan nɔ ne dɔgɔnin cɛ dɔgɔnin don et puis n buramuso don o kumana ko cayara Seku an y'i wele ka na an ka ɲɔgɔn masala an ka plateau kan a diyara n ye juguman tɛ an bɛ fɛ k'a dɔn an kɔni b'a mɛn Seku Kulubali mais an t'a dɔn Seku yɛrɛ ye jɔn ye Seku bɛ bɔ min Seku bɔra jɔnw na an bɛ fɛ k'o de dɔn. Ok ɲininkali diyara n ye Fanta i Diko tɔgɔ Seku Marcel Kulubali ne mutika den donc fa tɔgɔ Marcel kama bɛɛ bi Seku Marcel dan kan i filamuso den fana ye donc ne ye mɔptika ye mais n ye n ka denmisɛnninya fanba bɛɛ kɛ tɔgɔnɔ jamana kan i yɛrɛ bɛ dɔɔnin dɔn a la bari fana lamɔna ɲɛna donc Seku filɛ d'accord Seku diyara n ye kosɛbɛ an bɛ se k'a dɔn Seku nana art kɔnɔ cogo di parce que an b'a dɔn i bɛ art kɔnɔ i bɛ fɛn kelen min kɛ yala i bɛ guitare dɔrɔn de fɔ parce que ɲɛ bɛ guitare la i sen kan ou soit i bɛ dɔnkili da ou bien i bɛ instrument wɛrɛ fɔ ou bien i bɛ dessin kɛ i bɛ photo ta o sugu ninnu e ka ka instrument jouer juste deux instruments guitare ani guitare basse be don fana fo la d'accord on a cogo musique là bon quand même on connaît ma daminɛ musique ye ni école de kɛ fɔlɔ ka se fo lycée la donc a sɔrɔ ben débrouiller dɔɔni guitare la bon lycée la nana ɲagami ni ko ka ɲagamira c'est-à-dire tuma dɔ kalan bɛ se ka nɛgɛ bɔ i la kosɛbɛ ka hakili to ko dɔw la quoi i kunsi fɛn dɔ ma donc n ye école bila o sen fɛ ka sɔrɔ ka guitare essayer et Dieu merci a réussir an bolo n bɛ se k'a fɔ parce que ni Mali grand caman joué bɛ se k'a fɔ k'a réussir i bolo donc n ye karamɔgɔ ɲɛnamaw fana sɔrɔ donc fo ka se bi ma Dieu merci tabarikala mais Seku guitare i y'a kanu mɔgɔ de ye Seku kalan wa ou bien Seku yɛrɛ de y'i sigi ka hakili jagabɔ ka baara kɛ n'a yɛrɛ ye bon les premières notes n ka note fɔlɔ mɔgɔ de y'a yira n na n'o ye n yɛrɛ fa ye Molo fa ye parce que a fana tun bɛ guitare jouer pour le simple plaisir mais école maître don donc ale de note fɔlɔ yira n na après ka a ko to yen donc après ne yɛrɛ tun to ka guitare ta so ka n débrouiller k'a essayer ka fɛnw ɲini yɛrɛ ye fo ka école continuer o sen fɛ fo ka na karamɔgɔ ɲini yɛrɛ la Bamakɔ yan n'o ye Mama Sisoko Badema national Mama donc n ye san 7 kɛ o bolo kalandenya la donc o ye fɛn caman yira n na ani Adama Darame fana kan k'o dɔn je pense fana ye guitare fɔlaba ye o fana ye fɛn caman yira n na foli hukumu kɔnɔ d'accord Seku o diyara n ye kosɛbɛ an b'a ye k'a fɔ donc baara in kanu don n'i la et puis Ala y'a kɛ i y'a sɔrɔ so kɔnɔ fana parce que déjà cɛkɔrɔba tun bɛ a bolo ɲɛnajɛ a yɛrɛ k'a nisɔndiya ko voilà mais Seku guitare fɔ in filɛ nin a ka gɛlɛya non guitare fɔ ma gɛlɛn ne kɔni fɛ a ma gɛlɛn parce que baara n'a ka di ninkun ye a tɛ se ka gɛlɛya i bolo o ye diɲɛ baara bɛɛ ye ne kɔni fɛ ne ma gɛlɛya guitare la mɔgɔ bɛ se ka guitare morceau kelen jouer tile kelen kɔnɔ i bɛ se ka morceau kelen jouer donc i bɛ se ka fɔ a ma gɛlɛn ka morceau kelen labɛn i bɛ se ka morceau ne bɛ se k'i dege e Fanta dege sisan morceau kelen na ka ne dege morceau kelen na tile kelen kɔnɔ pourtant donc yara ka nɔgɔn bon fo ni ji fili y'a jɛ di ma d'accord Seku an bɛ taa ɲɛfɛ
baara in kɔnɔ est-ce que i ye gɛlɛyaw sɔrɔ bon o ye diɲɛ baara bɛɛ ye presque fo ni ala ye sens modèle dɔ d'i ma bon gɛlɛya bon n bɛ se k'a fɔ ne ma gɛlɛyaba ye ala barika la parce que n ma mɛn a la fɔlɔ donc a don kɔni bɛ yen i n'a fɔ groupe fitini fitini min an tun bɛ jouer ani ɲɔgɔn cɛ groupe fitini fitini o ye tɛ fɛn sɔrɔ o la parce que baara a kɛ kun ye nafa ye bon fana bɔra olu yɔrɔ la bi Dieu merci n bɛ se k'a fɔ jouera Mali grand bɛɛ fɛ dɔnkilidalaba bɛɛ fɛ Mali dɔnkilidalaba bɛɛ n bɛ se k'a fɔ n ye siko kelen fila ɲɔgɔn n y'a kɛ fɛ donc n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi Dieu merci ça va tabarikala Seku yalasa an k'a dɔn sisan nɔ ko Seku Marcel Kulibali yɛrɛ de bɛ an ka plateau sanfɛ a n'a ka guitare yɛrɛ de bɛ yan nɔ donc i bɛ micro bila sisan ka guitare mankan bɔ an ye j'espère que hali ni dɔnkili ma da kɔrɔ ayi bon komi anw bɛ kalanso la d'accord an ka taa fɛ awɔ sisan nɔ ayiwa nin diyara mais je pense que c'est vrai il était dongli da non tɛ dɔnkili da mais guitare a bɛ ka dongli dɔ de da la ouais super donc mɔgɔ ka sajuru morceau que j'ai beaucoup aimé n'est-ce pas donc machine bɛ n bolo n b'a programme a la n bɛ to ka ɲɛnajɛ a la y'a sugu ye est-ce que ne hakili bɛ dongli la masayo kaduru yo ko ni ko ti mami na ɲɛti malo cɛ nin ye dɔnkili kɔrɔba ye koyi nin ye dɔnkili kɔrɔba ye mais o b'a jira k'a fɔ ko an ka kɔrɔlenw nafaba bɛ u la ça c'est très vrai vraiment mais e yɛrɛ fɛ sisan nɔ kunun dɔnkili dacogo fɔli taabolo ani sisan fɔli taabolo o ko bɛ cogo di bon sisan ye question pas de poser parce que mɔgɔw ka faamuyali cogo tɛ kelen ye misiki hukumu kɔnɔ n'i y'a kɛ ne fɔlɔ ni sisan kelen tɛ cogoya si la parce que fɔlɔ mɔgɔw ye baara kɛ cogo min na misiki la an ma surunya ka hali k'o tilancɛ kɛ o bɛ dépend mun na o nana dépend génération ni technologie kuraw ani diɲɛ yɛlɛma cogo ani ka ko sɔrɔ nɔgɔya la ne y'a kɛ o ye ne ka faamuyali oui nɔgɔya ka di kojugu voilà ko sɔrɔla nɔgɔya la internet bɛ yen gitariw ka ca sisan fɔlɔ i n'a fɔ gitariw kun ma ca bɛɛ bolo o bɛ baara ko ka gɛlɛn donc n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ i fɛ k'a ka baara kɛ pour que ka se ka fɛnw dilan mais sisan studio nin bɛ bɛɛ bolo presque i kelen bɛ se k'a bɛɛ dilan donc k'i ka musique labɔ ka feere donc i y'a différencier tiɲɛna kelen tɛ
baara kun tɛ sisan sama tɛ parce que sisan musicien denmisɛnninw anw caman tɛ baara kɛ k'i yɛrɛ to nouvelle technologie kow bolo ka ko nɔgɔmanw jouer quoi i n'a fɔ fɔlɔfɔlɔ maaw y'a kɛ cogo min na mɔgɔw tun bɛ sɛgɛn cogo min na k'a ɲɛɲini anw tɛ k'o kɛ sisan kuma bɛ yen n bɛ fɛ k'o de fɔ tiɲɛna n'a taara o tɔgɔ bolo la gɛlɛya dɔɔni bɛ don a la o cɛ mais Seku baara in yɛrɛ kɔnɔ sisan nɔ est-ce que i voyagera bon Dieu merci n voyagera ni groupe caman ye tournée kɛ que ça soit farafinna yan farajɛla ni groupe caman ye tournée kɛ bon groupe dɔ bɛ n bolo a tɔgɔ ko Kunbe donc groupe c'est composé de 4 Maliens. Avant on était 3 Maliens, maintenant c'est 4 Maliens, 4 Français. Malien nani ni Français nani. Donc sans ou sans pour me tourner. Ni il y a 100 ans qu'il est à me tourner sans ou sans. On a bora comme Saloni, Nina, ça va que banaye. ah oui ah ni corona ko yana nanda corona ka amla tile No, boy ni a fait le tourner. Ni ina moja me tourner, taro ni Malien ba do mais aller sur le tourner. On a les gars pour jouer à tabarikala o diyara n ye Seku sisan nɔ ko n y'i ɲininka ko parce que ko kuma bɛɛ o b'i ka fɛnw ye Facebook sanfɛ ne kɔni y'a f'u ɲɛna ko hakili sigi ko n y'i ɲininka dɛ bogotigininw ko ala ko Seku furulen don wa tiɲɛ don Seku furulen don parce que nkalontigɛ man ɲi n'i ye nkalontigɛ don min n'i minɛna i b'a ɲɛfɔ cogoya wɛrɛ la oui bien sûr je suis marié muso bɛ n bolo den 4 bɛ n bolo tabarikala wa n den bɛ muso tabarikala ala k'u balo ami yarabi ala ka cɛmanw fana nɔgɔya ami yarabi n y'a ɲini ala fɛ bon ayiwa o y'a mɛn a ko kɛra baara ye dɛ mais je suis polygame polygame ye parce que n y'o kun signé mairie la yarɔ ni ala sɔnna jifili y'a ta yɔrɔ min ne yɛrɛ tɛ dɛsɛ k'a ta ye ayi o de ala sababu ni mɔgɔ muso ma fɛn fɔ dɛ n ɲininkara de ko n ka ci lase n ye ci lase d'accord Seku mugudun tɛ bara fɔ sa an bɛ tɛmɛ ni an ka jamukan ye nin kun ye an ka tulon ye maintenant an bɛ fɛ ka dɔn Seku ka baara kɔnɔna na est-ce que fɛn dɔ kɛra Seku la yɛrɛ yɛrɛ a ko nin kelen ni digira la k'a tɛ se ka ɲinɛ a kɔ bon o tɛ ba la a ka ca a la kosɛbɛ parce que o ye mun ye o ye janfaw ye parce que adamadenya bilama janfa bɛ ko bɛɛ la baara kɔnɔna na o tɛ janfa wɛrɛ ye ne kɔni tɛ o kɛ kojugu ye mais n b'a faamu c'est des leçons de la vie parce que adamaden ni mɔgɔ sugu ma k'i la i tɛna se k'i ɲɛ yɛlɛ k'a fɔ k'i bɛna mun kɛ o janfa kɔni kɛra n na baara Seku ni wagati n'a kalanden b'i bolo kalanden baden bɛ ne bolo j'ai beaucoup d'élèves qui fan baden bɛ na guitarisiw la hali sini denmisɛnninw bɛ wele vraiment Seku Marcel ka guitare ka d'an ye an bɛ fɛ vraiment an bɛ fɛ ka na i ka kuru kan mais n b'a fɔ n'u bɛ se ka na waati ne fɛ a ta labilalen don parce que ne fana degera de donc n'i degera n'i ko diyara mɔgɔ ye fana k'a ɲɛsin ka mɔgɔ tɔw dege quoi o ye tiɲɛ ye bon Seku ni ye an kun bɛ bamanan parce que ni ma fili fɛn ninnu a ka ca mandeng bɛ yen est-ce que an tɛ taa maninkala ayiwa y a pas de souci an bɛ an munumunu ka taa maninkala an b'a lajɛ Seku bɛna se ka fɛn min kɛ an ye maninka fɔli la mais n b'a dɔn a tɛna na i kamana kan an b'an débrouiller d'accord an b'an débrouiller ka taa fɛ an bɛ maninka parce que ne b'a dɔn maninkaw filɛ nin ye n ka maninkakan in ka d'u ye sa
Segu ni kelen ni jumɛn ni tubaga ye muso in tɔgɔ tubaga muso kɔrɔba fana don i n'a fɔ n bɔra ka fɔlɔ min fana jouer fɔlɔ min jouer parce que ne bɛ inspiré kosɛbɛ musique fɔlɔw de kan kɔrɔlen hali ne ye ne ka téléphone lamɛn tɛ bi musique foyi sɔrɔ a la a bɛɛ kɔrɔlen a bɛɛ kɔrɔlen fana bɔra n yɛrɛ jouer album minnu na ka to k'u lamɛn so nin ye Salif Keita ye nin da dɔnkilidala caman y'a da tubaga de ye nin ye d'accord musique ka di n ye n bɛ to k'ale fana jouer ok Seko sisan i bɛ ka guitare de fɔ an bɛna guitare yɛrɛ kan an b'a mɛn ko kaze yala jumɛn ye guitare parce que o fɛnɛ ko an k'o fɛnɛ ko ɲɛɲini bon sisan i ye n ɲininka ko dɔ la fana na mun ye ko gɛlɛn ye parce que ne ye guitare kalan carré kɔnɔ de bon ni n ko carré kɔnɔ ani a kalanyɔrɔ tɛ kelen ye a n'a kalansoba tɛ kelen ye olu tɛ kelen ye ouais mais a carré kɔnɔna fana na j'ai eu à collaborer avec des grands des intellectuels mun ye fɛn dɔw ɲɛfɔ n ye n fana y'o fara n ka hakilinaw kan kaze bɛ n'a fɔ n'i ko soden kaze y'o de d'accord soden mun dɔrɔn soden mun bɛ guitare masi sanfɛ o de ye kala kaze sanfɛ quoi a kala sanfɛ par exemple sisan nin ye soden 22 de guitare dɔ bɛ yen mun ye soden 24 ye oui ka dan ye o de ye ok voilà kaze kɔni o dɔrɔn de oh mais sisan nɔ ne ɲɛ b'a la guitare filɛ nin juru misɛnnin b'a la juru kumaba b'a la o tiɲɛ o kɛ kun bon parce que a bɛɛ n'a kɔrɔ de don a bɛ n'a c'est comme si ni e fanta bɛna kuma sisan i bɛ se ka kuma k'i ka misɛya i bɛ se ka kuma k'i ka giriya tubabuw fɛnɛ ka nin ko u ye nin bɛɛ ɲɛɲini k'a bila o dɔrɔn de don sinon juru misɛn ni juru kumaba kɛ kun kɔni o dɔrɔn de par exemple sisan guitare la mi fila b'a la mi fila na i b'a sɔrɔ kelen ka misɛn kelen ka kunba par exemple ni min ka misɛn nin ka misɛn nin ka kunba mais a bɛɛ ye mankan a kelen bɛɛ ye mankan kelen pourtant kelen bɛ sanfɛ kelen bɛ duguma voilà juru ninnu u bonya ye ɲɔgɔn ye o dɔrɔn don hey bi ta in ma nɔgɔn dɛ k'a fɔ bi ta in ma nɔgɔn dɛ mais Seku est ce que rêve dɔ tun bɛ e la k'a fɔ ko ni ala ye a nɔgɔya i dɔnna i ka guitare fɔ kɔnɔ ou bien ni ala ye hɛrɛ k'i ye i ka guitare fɔ kɔnɔ i bɛna fɛn min waleya ou bien i yɛrɛ ka rêve ye fɛn dɔ ye n ka nin fɛn in sɔrɔ est ce que o kɛra bon Dieu merci n bɛ ala barikada o ko la parce que baara bɛɛ kun ye nafa ye o ye tiɲɛ bon n'a ma ɲɛ i ye école bila k'i ɲɛsin fɛn dɔ ma école kɛkun fana ye nafa de bon n ye fɛn dɔw rêvé dans ma vie olu sɔrɔla fɔlɔ o ye ala barika ye o dɔw olu ma sɔrɔ fɔlɔ o fana ye ko n'a waati ye olu bɛ kɔfɛ u bɛ na olu an bɛ ala deli ni ala sɔnna donc parce que adamaden fɛn fɔlɔ min ka gɛlɛn ma fɔlɔ o ye siyɔrɔko ye n'i ye siyɔrɔko sɔrɔ o ye belebele ye o ye belebeleba ye surtout bamakɔ sigi kɔnɔ n'i bɛ bamakɔ yan oh bon a tɔ sa o ye ko wɛrɛ ye ne yɛrɛ ka ye porte ka bɔgɔti ka bɔ i da la ko bɔ so kɔnɔ n ko ye bamakɔ yan de yan'o ka s'i ma n'i t'a sɔrɔ n'i t'a sɔrɔ i bɛ ala barika dɛ d'accord sisan nɔ an bɛna jeu fitinin kɛ d'accord an b'a lajɛ jeu min don a ka nɔgɔn a man gɛlɛn san dɔ la mali kɔnɔ artiste dɔ bɛ yen a y'a présenté président ya la a tun bɛ candidat cɛla sisan a kɔni ma kɛ président ye a ma kɛ président ye mais a présentera candidat cɛla a kɛra Same e hakili bolo a n'a artiste tɔgɔ la bon hakili jagabɔ don hakili bɛ artiste tɔgɔ de la bon ne a vrai dire politique tɛ n ka ko ye mais a tɛ se ka taa ka i dango i b'a mɛn fana quoi o ye jagoya o artiste ye tonton Gimba National awɔ bon élection kɔni kɛra waati min ne kɔni t'a dɔn d'accord
Ouais. C'est vrai. Habib Dambélé. Allez de do présentera en 2002. 2002-2003 ka sɔrɔ kan ko bɛɛ 2002 Mali kɔnɔ. D'accord, an bɛ tɛmɛ an bɛ taa ɲɛfɛ. Sɔni an bɛna se jamukan kuncɛyɔrɔ ma. Maintenant Ayuba an bɛna biti jɔ parce que il faut que an ka a ɲini k'a dɔn Seku fɛnɛ n'a bɛ se ka yɛlɛma ka sɔrɔ biti in tɛ quoi. An bɛna o de fɛnɛ ɲɛɲini ka dɔn. Ne kɔni tɛ se dɔnkilida la dɛ mais n bɛna fɛnin dɔ fɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ yarɔ n bɛ se ka kalan yan nɔ o tɛ tiɲɛ yan mais n bɛna a lajɛ nanga n ye répétition de kɛ so yanni n ka na ala ye hiye aw ni baara Mali kunnafoni cɛdenw ni baara sa alo ni baara de Mali kunnafoni cɛdenw bɛ baara la olu dun ni baara Mali kunnafoni bɛ baara la journaliste cɛdenw b'an fɛ kunnafoni bɛ baara kɛ journaliste musomanw b'an fɛ kunnafoni bɛ baara la caméraman caman b'an fɛ kunnafoni bɛ baara la technicien warabaw de don kunnafoni bɛ baara la kunnafoni bɛ baara de la. Kunnafoni bɛ baara la ye baba an ka bila ta jaa se ka kɛ dɔnkilidala ye mɔgɔ si de ma deli ka nin fɔ n ye. Ok Seku nin diyara n ye kosɛbɛ. Merci. Tilon ti sɛbɛ sa. Sɛbɛ tɛ tilon sa. Dumuni jumɛn bɛ yen k'a ka di Seku ye? Naji dɔrɔn. Naji dɔrɔn. San kuru kara kɛ a o tobi dɔrɔn b'a dun. Jɛgɛ kɛnɛ. A sugu bɛɛ bɛ a kɛ naji dɔrɔn. Jɛgɛ wusu. A kɔni ka tobi dɔrɔn. A kɛ naji dɔrɔn. Tobi ko ɲuman. A dolen wa rendez-vous à Montiri. Non, a donné fana kɔsa ni rendez-vous an ba ye. D'accord Seku i bɛ ka folikan laban min b'i bolo i b'o kɛ an kanubaw ye mais d'abord yanni an ka don folikan laban na je pense message dɔ kan ka sɔrɔ i bolo i bɛ min fɔ denmisɛnninw ye yarɔ a tɛ gɛlɛya baara taabolo la sira dɔw bɛ yen nɔ denmisɛnninw kan ka tɛmɛ a fɛ e yɛrɛ fɛ est-ce que o b'o siraw kan ou bien o t'a sira kan. Bon tɛ se ka bɛɛ gosi ni bere kelen. Kosɛbɛ. I ye ɲininkali min kɛ n na sisan denmisɛnnin caman ye ɲininka a la parce que n y'a f'i ye n ko n ka di denmisɛnnin ninnu caman ye gitarisi denmisɛnnin minnu bɛ ka wuli sisan dɔw yɛrɛ bɛ wele n t'u dɔn mais o ye kanu ka baara ye. O ye kanu ka baara ye. Bawo Seku e bɛ ka se ka gitari fɔ tantɔ cogo di de secret jumɛn de b'i bolo. N ko bon fɛn wɛrɛ tɛ baara kɔ baara ye mun ye gitari secret foyi tɛ gitari la k'a fɔ tan ni ko k'a fɔ sa de k'a fɔ tan. K'i yɛrɛ d'a ma dɔrɔn ka temps sɔrɔ a bolo ka jouer fɛnw bɛ na n'u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ mɔgɔ m'a yiri la voilà donc foyi tɛ répétition répète toi seul i kelen k'a fɔ i ni mɔgɔw jɛra répéter o bɛɛ ko wɛrɛ mais i kelen ka jouer i fɛ yen sanga ni waati bɛɛ ni temps b'i bolo parce que fo fana ka fɔ voilà. D'accord. Ok an bɛ tɛmɛ folikan fɛ. Ok bon n bɛ teri musicien bɛɛ fo yanni o cɛ n bɛ teleso a ka teleso Mali kunnafoni mɔgɔw fo parce que n kun ma sigi n'a ye dans la vie comme quoi que teleso dɔ bɛna ne wele ko ne ka sigi ka kuma télé la c'est la première fois bon n bɔra télé la mais n ka kɛ invité ye ça c'est la première fois donc n bɛ Mali kunnafoni fo vraiment n'u sera ka nin ko in caya bɛna artiste dogolen caman ye wo kɔnɔ minnu dogolen don u bɛ se k'u labɔ donc n b'aw fo a ka nin baara la donc je salue tous les musiciens maliens tous mes amis musiciens n b'u bɛɛ fo n bɛ muso fana fo awɔ ni m'a fo su in na a ko kuma na se tɛ a ti ɲa
Atia. Donc, il vient ici, caméra, ma sœur, coucou, Kala. Ok, bonsoir à toi, ma chérie Ina. Eh là là. Tiens, Kaba, sigra plateau, il y a un français, il y a un faux. Ok, bonsoir à toi, ma chérie Ina. Elle va donner. Ah, il nous connaît là. D'accord, Kanbaro. Ani seku de kumbe kene kono. Ambe afonyana. Nya wele kana seku ire join nyaro chama fomyara la. O aka guitar foka. Nyaro chama fana mena ula. Ni masai ma anga join ana. Ani seku andale mbala baruti na dani kilima duna na taula na baru wara kemi ni fenete kilini. Ngaya no chani ma wara chama fana bina nyosoro. Ala kana baru dani kilima au kambe.